الرحيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Mali asilamo asigira kɛnɛ kan an bɛ foli kɛ nabaga kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ani filɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka kɛ ɲɛnabɔ waatiw cogoya ye aw bɛɛ lajɛlen folen don. Yani an ka kuma an bɛ fɔlɔ k'an karamɔgɔw fo olu minnu kama an sigira nin kɛnɛ in kan bi ka kuma an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a d'u ma o n'o ka kan. Cɛsiri ni wulikajɔ min b'u la diinɛ laseli kama diinɛ tagaɲɛli kama o de kama bi anw fana ye dɔ faamu k'a ye u bɛ laseli minnu kɛ o ye kalan de an fana kan k'an kalan u ka kumaw kɔnɔ k'a la kumabaw tɔmɔ ka ɲɔgɔn bilasira ni a ye. O kɔnɔna la an bɛ fɔlɔ k'an karamɔgɔ fo n'o ye warabaw ka waraba ye Basitande ni Bamadande an b'a fo ale de ye karamɔgɔw dilan an b'a fo o la kosɛbɛ. Min yɛrɛ sababu la ne ye nin walanda in ta n bɛ ale fana fo kosɛbɛ n'o de ye Imam Badara Ali Sangare ye a bɛ fo kosɛbɛ. Cɛsiri ni wulikajɔ min b'a la diɲɛ kɔnɔ diɲɛmɔgɔw y'a ye walahi a bɛ baara min na a ma sigi su a ma sigi tile a bɛ ka cɛsiri de funankɛni don ka Ala ka diinɛ lase a ɲɔgɔnnaw bɛ tiɲɛni sira kan bi ale y'a dɔn k'a fɔ ti laban ta ye a y'a dɔn k'a fɔ don dɔ bɛ na nin bɛɛ bɛna ban a y'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ bɛ na saya bɛ kɛ bon saya kana k'i sɔrɔ baara ɲuman kan sira ɲuman kan a y'a dɔn k'a fɔ k'o de ye laban ta ye kisi b'o de kan kisi b'o de la n'ale ye nin kɛ o ti bali anw na sabula a tɔgɔma Aliyu fana ale bɛ don silamɛya la wagati min na a fɔra ale de ma ko maa fɔlɔ min donna denmisɛnninw na silamɛya la k'o ye Seyda Ali de kisi ni nɛɛma bɛ a kan n'an b'a fɔ ale salam. N'ale tɔgɔma ye nin kɛ o ti bali anw na a bɔra min na a kɛra ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a sara. O kɔfɛ walanda min b'an bolo bi k'a lase an filɛlibaga jama bɛɛ lajɛlen ma o de ye an ye lamɛnni dɔ kɛ an karamɔgɔ Imam Ali Sangare ka wajibi kɔnɔna la a bɛ kuma jogo 30 kan a ka laseli in kɔnɔ a kumana jogo 30 kan ko ni muso o muso y'o kɛ a ka furuso kɔnɔna na o muso in i bɛ kisi sɔrɔ i denw bɛ barika i yɛrɛ bɛ barika i bɛ furu kɛ ka diɲɛ fana sɔrɔ furu tɔnɔ ye den de ye ni den ma ɲɛ a t'i wele fa la bilen a bɛ kɛ ba de ta ye. O kɔnɔna la ale y'a dɔn k'a fɔ warabaw ti sɔrɔ ten u bɛ bila cɛ minnu kɔ n'u b'a fɔ ko gɔnbɛlɛfinw don ka sɔrɔ gɔnbɛlɛfinw tɛ u baw ka sɛgɛn tɔnɔ don ale y'a dɔn k'a fɔ k'o ti kɛ ten abada fo musow ka sabali o la a ye nana ni jogo 30 ye k'a di musow bɛɛ lajɛlen ma walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka den barikama sɔrɔ i n'a fɔ olu yɛrɛ ɲɔgɔnnaw u baw ɲɛna dɛ o de kama u tɔgɔ fɔra bi muso min mana fɔ k'i tɛ mun i tɛ sabali i denw fana bɛna bila sabalibagaw kɔ dɛ et puis u tɛna s'u la fana o kama n bɛna n da don bi walanda la jogo 30 min ni muso kan ka kɛ a ka furuso kɔnɔ ni muso bɛ barika a denw bɛ barika et puis muso bɛ kisi a denw fana bɛ kisi o jogo 30 in ni sigiko fɔlɔ in na an bɛna n da don 5 la fɔlɔ k'o walawala ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ka an ka tataw t'a kɔnɔ n'a fɔra ko furu den don n'o ma ɲɛ i ka sɛgɛn bɛ kɛ fu ye dɛ. O kɔnɔna la an bɛna 5 min fɔ o fɔlɔ muso i kan k'i cɛ de kanu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan fɛn bɛɛ ale de taara e ta i ka so ka na a ka so i diyara ye de a ye k'i ta n'o tɛ ni muso don muso ka ca a ye e de ye ka e kanu a ye e bɔ i baw kɔrɔ k'i bɔ i faw kɔrɔ ka na a ka so ni i nana i man tɛ ka bila o cɛ in na i man tɛ ka o cɛ dɔgɔya i kan ka o cɛ in kanu de k'a don i sogo n'i bolo cɛ n'o kɛra i denw bɛna sini ɲɛsigi ɲuman sɔrɔ i denw bɛna barika. A filanan ye min ye sa muso i kan k'i jogo 30 in filanan muso i k'i cɛ bonya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan i fa o y'i bange o y'i fa ye i kan ka bonya i ba o y'i ba ye i kan k'i ba bonya i balimaw ni kɔrɔw u bɛɛ lajɛlen bonya
mais i furucɛ ka bonya o de b'a bɛɛ sanfɛ sabula i bɛna alijinɛ sɔrɔ ni o bonya de n'i ye o bonya k'o ka hakɛ d'a ma k'a dafa i bɛna alijinɛ sɔrɔ o kama bon jogo 33nan o de ye muso i k'i cɛ bonya bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ fo n'a kɛra kiraw ani nabiɲumanw ye i k'i cɛ bonya kɔrɔta fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ a yira k'a fɔ nin de ye ne cɛ ye nin de ka bon ne bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan nin de ye ne ka jamanuware ye ne bɛ kisi sɔrɔ nin de kama ne yɛrɛ fana ala bɛ jɛn ne ma ne ye nin cɛ in jɛnna ne ma de ala bɛ jɛn ne ma ne kan ka nin cɛ in kɔrɔta fɛn bɛɛ kan i cɛ kana dɔgɔya i bolo cogo si la hali ni mɔgɔw y'a dɔgɔya e ka dɔgɔya ma kana s'a ma a naaninan jogo 34nan o de ye muso i k'i cɛ lamɛn muso fo i k'i cɛ lamɛn de n'i cɛ bɛ ka kuma a dɔn ni ye ne cɛ de a bɛ ka kuma a bɛ ka mun laɲini kuma in bɛ mun nɔfɛ i da de i basigi k'i cɛ lamɛn i cɛ yɛrɛ k'a dɔn tiɲɛ na ni ne bɛ kuma muso in hali n kumakan na a bɛ n bonya hali n kumakan na a bɛ n bonya a bɛ lamɛn muso kan k'a cɛ lamɛn mais cɛ bɛ k'a ta fɔ muso bɛ k'a ta fɔ aw mana den minnu fana sɔrɔ olu fana bɛ t'u ta fɔ kɔfɛ ala ka bɛɛ kisi o ma a 5nan muso i k'i cɛ kɔlɔsi i k'a defan yɔrɔ bɛɛ muso kan k'a cɛ kɔlɔsi fɛn bɛɛ la a mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ i k'a kɔlɔsi hali a ka sunɔgɔw kɔnɔna na i k'a kɔlɔsi n'a bɛ ka lafiya kɛ wagati min na denmisɛnninw bɛ mankan na arajo b'a la tele b'a la ninnu bɛɛ lajɛlen faga i cɛ ka lafiya sabula olu ye baarakɛlaw ye olu ye ɲininikɛlaw ye anw de bɛ tile du kɔnɔna la olu bɛ bɔ ka taa ɲɛɲini ka na n'a ye muso e kan k'i cɛ ka lafiya wagatiw kɔlɔsi i k'a ka dumuni kɛ wagatiw kɔlɔsi i k'a bololafɛn bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi a ka magoɲɛfɛn bɛɛ i k'a bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi i k'i cɛ defan kana to mɔgɔ k'a dɔgɔya i ɲɛna i yɛrɛ fana kana fara dɔgɔyabaw kan kana mankutu tiɲɛ i kana fara mɔgɔ minnu b'a mankutu tiɲɛ i yɛrɛ fana kana fara u kan i k'a dɛmɛ waati bɛɛ ni duwawu ye ni ne tun b'aw balimamuso bolo bi anw ye kalandenw ye ni ne tun bɛ n bolo bi k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw denmuso don ani aw balimamuso Maimouna Camara n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ka lamɛnni na